An baraɲɔgɔn Joliba TV jabaraniso min datuguli kuma yɛrɛ tun bɛ senna kabini novembre kalo tɛmɛlen Mali kunnafoniko o lakɔlɔsili cakɛdaba fɛ HAG n'a tun y'a yira k'a fɔ ko a bɛna a jabaraniso yɛrɛ datugu pewu ka bɔ Mali jamana kɔnɔ n'u tun ye u ka barakɛ sɛbɛn yɛrɛ minɛ u la nka bi nɔgɔya kɔni donna a ko la sabula HAG ale kɔni segila kɔ ni ka yira k'a fɔ ko a datuguli kɔni ma bɔ bilen u bɛna kalo 6 de di Joliba TV maaw ma baara tɛna kɛ o kalo 6 kɔnɔna na nka ko ni kalo 6 kɔni tɛmɛna sa u bɛ tɛmɛ n'u ka baaraw ye wa ni waleya in yɛrɛ sɔnkɛla a ma ka sababu kɛ kunnafonidilaw yɛrɛ u ka wurikajɔ caman min yɛrɛ ɲɛmaaya tun bɛ Banjugu Dante bolo Mali kunnafonidilaw ka so o ɲɛmaba k'o fara Joliba TV yɛrɛ ɲɛmaw ka ŋaniya ɲumanya welewelelikanw fɛnɛ kan o n'a ɲɔgɔnna caman an b'aw ladɔnniya ka fɔ ni waleya in sɔrɔla fɛn min fɛ o de ye jɛmukan dɔ de tɛmɛna Joliba TV jabaraniso la min yɛrɛ sen fɛ Isa Kawo Jim Mali wasaden kɔrɔ o dakan sabanan don min yɛrɛ tun ye kumakan dɔw fɔ a jɛmukan kɔnɔna na min sen fɛ sa ko a ye Burkina Faso furancɛ fanga maaw olu ka laseli dɔw kɔni lagosi ni o de nana wolo nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen na ni waati in na min ye Isa Kawo Jim ye ale yɛrɛ kɔni bɛ bolola sabula a bɛ kasobon kogoba 4 ni ɲɔgɔn cɛla la min yɛrɛ sen fɛ an ye wele bila HAG ma n'o ye Mali kunnafoniko lakɔlɔsili cakɛda ye yaasa u ka se ka u kumakanw d'an ma an ka kuma bara la nka an ma jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen sɔrɔ u fɛ Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Banbara tɔgɔ la